araba janvier kalo kile mugan ani konoton samba filani mugan duru foli bi aw ye faw sigiyɔrɔ la ayo bismillah bi an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi ye janvier kalo kile mugan ani kɔnɔntɔn ye bidon o kɔni bɛna kɛ AES jamana olu boli ye CEDEAO o kɔnɔna la pewu ka da kan o laɲini kɛra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kabini wagati jan o de okumu kɔnɔna la an ka jamana saba ninnu minisiri minnu ɲɛsinnen don jamana kɔkanko ma ni o ye Mali ministre des affaires étrangères fo ka taa se Burkina Faso ta ani Niger ta ma olu ye lajɛ kɔni kɛ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ min na a yirala k'a fɔ ko tiɲɛ don AES jamanaw bɔra CEDEAO kɔnɔna la nka fɛn min ye bolodi ɲɔgɔnmaw bɛ se ka na AES ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɔni ka se ka o ɲɛtagaw ani fɛn min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ko o sinsin cogoya min na walasa a ka faamu o b'a yira k'a fɔ AES bɔra CEDEAO o la nka o t'a yira k'a fɔ ko AES ni CEDEAO kɔni bɛ kɛ ɲɔgɔn sina ye baara ɲɔgɔnyaw ani bolodi ɲɔgɔnmaw bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Okumu kelen kɔnɔna la ka daminɛ bi la nɛgɛ kanɲɛ 16 wagatiw la fɛn min ye AES passeport o kɔni bɛna délivreli daminɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu kɔni ye u taw laɲini o kɛ o la a yirala k'a fɔ k'a ta bidon in fana kɔnɔna CEDEAO o passeport kɔni tɛna délivrer tuguni espace AES o kɔnɔna la nka fɛn min ye passeport CEDEAO bɛ mɔgɔ minnu bolo u bɛ se ka baara kɛ n'u ka passeport fo ka taga se a datiw dafali ma nka o t'a bali ni min bɛ fɛ ka AES ta dilan i k'o fɛnɛ kɛ. Ali bi AES bɔli ko la CEDEAO o kɔnɔna la ka daminɛ bidonya in kɔni na CEDEAO kɔni ye a ka carte kura ka o yira ka da ka jamana saba bɔra a la nka u ye a yira fana tuguni ko wagati surumani nataw la u bɛna u ka logo kani ko o fɛnɛ la dilan kura ye. An ka jamana fintigilakaw ka kunnafoniya kɔnɔna la état major général des armées kunungo janvier kalo kile mugan ani segin a bɔra ka kunnafoniya duman kɔni dɔ lase an ka jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma min na a ye a yira ko Segu marabolo kɔnɔna la an ka fintigilakaw kɔni ka wulikajɔ sera ka to janvier kalo kile mugan ani 7 u kɔni ye taa tugu banbagaci wale tigilamaw kɔni na ani u nɔfɛ mɔgɔ caman fo ka taa se k'u bolominɛ caman kɔni ka o lasɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka basigi kɔni nati fɛn min ye Ɲaro fo ka taa se Nasambugu fɛn min ye Manine Jibala fo ka taa se Boki wɛrɛ ani kɔnɔ gan o fana o dugu olu ma u kɔni ye a yira k'a fɔ wulikajɔ kɔni sera ka sababu ye banbagaci wale tigilamaw ka ɲɛmaaba dɔ kɔni bɛ min yɛrɛ kɔni tun ɲininen don kosɛbɛ ni o tɔgɔ ye Amadu Boli ye u sera ka tigɛ kɔni kɛ o la o kɔfɛ u kɔni sera ka kɛlɛkɛminɛn caman kɔni sɔrɔ u kɔ fo ka taa se malo bɔrɔ caman o fana o ma. O an ka fintigilakaw ka o patrouille kelen o kɔnɔna la u ka wulikajɔ kɔni sera ka to fɛn min ye Kalangoro la o marabolo fana kɔnɔna la u kɔni ye banbagaci wale tigilamaw ka base dɔ kɔni ka o sila tunu ka bɔ yen nɔ min kɛra sababu ye u kɔni ye malo bɔrɔ 87 bɔɲango kɔni sɔrɔ u kɔ sɛgɛsɛgɛli olu wagatiw kɔnɔna o kɔfɛ saɲɔ bɔrɔ 42 u y'o fana kɔni sɔrɔ u kɔ ni marabolo kofɔlen na min yɛrɛ kɔni bɛ Bɛɛwani Ɲɔnɔ cercle o kɔnɔna la o la an ka état major kɔni a kunnafoniya di kan ka fintigilakaw wulilen n'o ka jɔ walasa ka basigi sigi ka na an ka jamana kɔnɔna la an b'a fɔ Ala k'an ka fintigilakaw lakanda. An bɛ taa Masina marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Kolongo Bozo maa marifatigi bunnatigɛbali dɔw kɔni binkani wale ta ka ɲɛsin nin dugu kofɔlen ma janvier kalo kile 26 tɛmɛnen ni o kɛla karidon sufɛ ka dugu jɛ tɛnɛ o kɔnɔna min kɛra sababu ye u kɔni ye maa saba bɔnɛ u ni na wa o kɔfɛ o dugusajɛ u seginna ka na kura ye min yɛrɛ la u taara denmisɛnnin na ka maa 8 yɛrɛ o kɔni ye hali bi u bugunnatigɛ ma se ka dɔn wa u taga yɔrɔ kelen ma se ka dɔn min kɛlen bɛ sababu ye ka dugumaw yɛrɛ kɔni kamana gan u bɛ ka wele bila ka taa marabolo ɲɛma ani jamana ɲɛma ma walasa ka se ka yelen da nin ko kan. An ka jamana ministre de l'industrie ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni ye laseliba dɔ kɛ min na a ye a yira ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna la an ka jamana kɔni bɛna malo tɔni 100 o ladon an ka jamana kɔnɔna la min bɛna kɛ sababu ye malo kilo o sɔngɔ bɛna jigin fo kana sefa wari dɔrɔmɛ 90 na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Kongo ka olu fɛ yen nɔ Kongo marabolo bɛ ni a bɛ fɔ Kongo ma banbagaci kulu min bɛ ni a bɛ fɔ ma ko M23 olu kɔni kɛlen don ka Kongo fɛn min ye Goma yɛrɛ aéroport ka o minɛ ni wagati kofɔlen yɛrɛ la min kɛlen bɛ sababu ye ka lakanabaliya yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ dugu o kɔnɔna la. Hali bi Kongo o kunnafoniyaw kɔnɔna la fɛn min ye Goma lapitanisow kɔni bɛ ka damakasili kɔni kɛ ka da kan u ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye banabagatɔ caman de kɔni bɛ ka u lasɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ka prise en charge yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ wa o kɔfɛ mɔgɔw kɔni bɛ ka boli ka na u ɲɛma dogo dɔgɔtɔrɔsow fana kɔnɔna la ka da kan kɛnɛmana kɔni fana ka kalan.
O la ka sanga ni lakanabaliya kɔni ye Congo fɛmi Rusi jamana ale kɔni ye weleli kɛ ni wagati na ko sigi ka kuma dɔ kɔni ka kɛ jona jona a nɔgɛni fɛ Luandakaw fɛ na walasa fɛmi ye fɔka bɛn bɛ se ka kɛ cogoya min na M23 mɔgɔw ani fɛmi ye RDC jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa basigi bɛ se ka sigi kana cogoya min na jona. O de okumu kelen kɔnɔna la Union Africaine olu kɔni ye a wajibiya M23 mɔgɔw yɛrɛ kɔni kan ko u kɔni ka mugu kɔni bila ni wagati na u ka balu bɛɛ lajɛlen bila walasa basigi bɛ se ka segin kana cogoya min na u kɔni laɲini de k'u fɛ k'u ka o kɛ jona jona. An b'an ka kunnafoniyaw kuncɛ fɛ divers kɔnɔna la an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la Côte d'Ivoire dugu min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Daluwa ka sanga ni tɛnɛndon su ye ka dugu jɛ kunungo tarata la a yirala k'a fɔ cɛ dɔ ale kɔni ye a muso bɔnɛ a nin na o ma kɛnɛ dɔ wɛrɛ muso kɔni a ye marteau de ta ka o ci a kunkolo la ka muso kun ci a den fitinin yɛrɛ kɔni sigilen o ɲɛna tuma min na a ye nin waleya kɛ a bolila ka ye ɲɛma dogo wa hali sisan a taga yɔrɔ kelen ma se ka dɔn min yɛrɛ kɔnɔ o kɔni ye a jaw cari ka se ka ɲininiw boloda walasa ni ma kofɔlen bɛ se ka ye cogoya min na a ka ɲɛngi a ka nin waleya kɛlen in na an b'a fɔ ala kan don mɔgɔ jugu kalo dibi la. Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dan sigi kɛ bi kunnafoniyaw la aw folen no f'aw sigiyɔrɔ la aw k'an bɛ sini alamisa ala k'an si jɔ koma kɔnɔ.